Ne tɔgɔ ye Seydou Katigo, ne ye Robo Mali ko ɲɛnabɔbaga ye. An y'a hakilina sɔrɔ pour que ka denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan vacances fɛ. Vacances fɛ u tɛ taa yɔrɔ la yan'u ka to carré kɔnɔ balontan ni kɛlɛ ni BG ni fɛnw na. An bɛ u wele ka na an ye a ɲini parents fɛ n'a sɔrɔ u bɛ se ka na u denw inscrit an ka programme na. An ka programme bɛ daminɛ semaine 5 vacances kɔnɔ. Donc denmisɛnninw bɛ se ka na ni programme min kɛ o ka fisa u ka to carré kɔnɔ kulonkɛ ni BG ni balontan ni kɛlɛ la. Donc o de kosɔn an ye nin kan in initier pour que denmisɛnninw ka na. Programme in yɛrɛ tɔgɔ ye camp STEM et robotique. O kan in kɔnɔna la non seulement denmisɛnninw bɛ kulonkɛ kɛ u bɛ tila ka baara fɛnɛ kɛ. An bɛ denmisɛnninw bolo don baaraw la i n'a fɔ min ye robot monter ye, drone monter ani an bɛ jeu concours kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ pour que u ka se ka vacances in jabɔ cogoya min na. Ne tɔgɔ Jɛnɛja Wara, ne ye san 14 ye, ne ye denmisɛnnin na, ne ye fɛn caman ba de dɔn Ala ko cɛ. An taara yɔrɔ dɔ la ko Kungoso, o cɛ y'a ɲɛfɔ an ɲɛna yiriw bɛ nafa ye mun ye, yiri fɛn kelen a y'a kelen kelen ta k'a fɔ nin bɛ nin bana furakɛ o ni ye dege programmation na. Ne tɔgɔ Mariam Tarawele, ni projet la ne bɛ taa 11e na, ne ye san 14 ne ye fɛn caman kalan parce que u y'an dege robot monter cogo la, u y'an dege fɛn caman na et puis an ye ɲɔgɔn dɔn quoi. Ne ye Madame Mayiga Aissata Amar Mayiga. Ne kɔni bɛ se k'a fɔ nafaba de b'a la parce que c'est pas permis à tous les enfants u ka taa vacances la. Ni ye an fana ka vacances ye a ye fɛn caman dege a ye teri kuraw sɔrɔ a ye jigiya caman sɔrɔ.